الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأولين وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين أما بعد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An ka ko daminɛ ne ko ni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barika la bismillahir rahmanir rahim ye ani tɔ ni kelen ko Allah subhanahu wa ta'ala ni ma sali kelen ko rasula ɲuman n'a ka somɔgɔ ɲuman n'a jɛɲɔgɔn kan an b'a fɔ a ma assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ɲininkali minnu dira an tɛ nin su tɛ an b'olu jaabi kɛnɛ kan. An ka ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ y'an balimakɛ Sɛgɛnna Wage Tuba Sualuhu, ale ka ɲininkali ko fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ yen n'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan jaga la. An ka ɲininkaliba filanan o y'an balimakɛ Tijani Sangare Wuleni, ale ka ɲininkali yasalu an taharati bawli dafadi, ale ka ɲininkali ko ntori sugunnen ko yali u bɛ cogo di, a sanuyalen to a sanuyalen tɛ. Sabanan ko y'an balimakɛ Musa Jakiba, ko maa min susali bɛna kɛ, susali bɛna daminɛ dɔrɔn ale ka saji tiɲɛna. An ka ɲininkaliba naaninan o y'an balimakɛ Tijani ko a ka ɲininkali man nawa bi wuduhi salata muayyanatan hal yusalli bi hadha alwudu ghayraha, a ka ɲininka ko yali maa min a ye saji ta, a ye sali de kɛrɛkɛrɛ n'a ka saliji ye. An ka ɲininkaliba naaninan o y'an balimakɛ Tijani, a ka ɲininka ko yali maa min a ye saji ta, a ye sali de kɛrɛkɛrɛ n'a ka saliji ye. Duurunan y'an balimakɛ Abudulayi Jalo Balabugu, ale bɛ ɲininkali kɛ ko don o don baara jumɛn baara bɛ dada ɲɔgɔn kan cogo di, maana ni dugu jɛra baara jumɛn ni baara jumɛn kan ka kɛ. Ko su'aluhu min alwilada min alwilada at-tasmiyatu al-hilaq al-aqiqa ay yu'aqu bi-shat thumma yusamma al-mawlud thumma yuhlaq. Ɲininkali in kɔni ye min ye ko ni den bangena tɔgɔ bɛ da den na, a kunkolo bɛ di ba ba kan kan ka tigɛ a tɔgɔra, ko yali jumɛn fɔlɔ bɛ kɛ, kunkolo fɔlɔ de bɛ di wa walima ba fila de bɛ kantigɛ. Ɲininkaliba wɔɔrɔnan o y'an balima Kisima Dukure su'aluhu hal bayna al-asri wal maghribi nafila, ko yali nafila sali bɛ lasara sani fitiri cɛ, nafila bɛ yen wa. Wɔɔrɔnkilanan o ye an balimakɛ Ibrahima Sise, ko yali maa min a bɛ se n'a ka somɔgɔw ye, a ka somɔgɔw ye jama la a ka yɔrɔ la a ka du kɔnɔ sali waati, a b'a ka kole fara ɲɔgɔn kan sanni ye jamana, ko yali o bɛ jama sali sɔntiya sɔrɔ wa tira t'a sɔrɔ. An ka ɲininkaliba seginna y'an balimakɛ Modibo Bɔrɔ, ko yali dugumaw misiri dɔ tun b'i bolo, Ala y'a kɛ u ye misiri in to yen, u taara misiri kura dilan kɔrɔlen bɛ yen, ko yali kɔrɔlen tere a bɛ o ka fɛɛrɛ wa tira tɛ. An ka ɲininkaliba kɔnɔntɔnna y'an balimakɛ dɔ sira ko la ko aw bɛ maa min a bɛ cɛ bila sira cogo di, cɛ min waati bɛɛ muso b'a fɔ a ma n b'i faga n b'i faga, ko yali an bɛ kɔnɔjɛ kuma jumɛn bɛ yen n'an b'ale bila sira n'o ye. Ɲininkaliba tannan o y'an balimakɛ Sido Kulubali, ko yala a bɛ bɛn kafiri mana fɛn di maa ma silamɛ ma, yala a bɛ silamɛ k'a minɛ wa. Ɲininkali minnu dira o ye ninnu ye. An ka ɲininkaliba fɔlɔ fɔlɔ y'an balimakɛ Sɛgɛnna Wage Tuba Su'aluhu, ale ka ɲininkali ko fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn bɛ yen n'olu bɛ fara ɲɔgɔn kan jaga la, fɛn minnu bɛ jate k'i kɛ kelen ye n'i mana se jaga hakɛ ma ni jaga bɛ wajibi a la. Aya fɛn minnu b'anw fɛ yan n'olu bɛ fara fara ɲɔgɔn kan, ɔ ɲɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fara fara ɲɔgɔn kan, suna saɲɔ kenike kende i b'a fɔ fɛn o fɛn ma ɲɔ o bɛɛ lajɛlen jate kelen ye. N'i ye dɔɔni dɔɔni sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na n'a farala ɲɔgɔn kan n'a bɛ nisabi bɔ i b'a jaga. Kazalika malo bɛɛ i b'a fɔ fɛn fɛn ma malo malo telimani malo kumaba a bɛɛ ye malo ye, olu fana bɛ jate kelen ye. Kaba fana bɛɛ lajɛlen bɛ ten, kaba ka to ka ten, kazalika tiga so so ka to ka ten, tiga ka to ka ten, olu fana bɛ jate kelen ye. Tigɛfɛn minnu b'an bolo o ye min bɛ fara ɲɔgɔn o ye nin ye. Sallallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba filanan o y'an balimakɛ Tijani Sangare Wuleni, ale ka ɲininkali yasalu an taharati bawli dafadi, ale ka ɲininkali ko ntori Ntori sugunɛ ko yɛlɛ o bɛ cogo di, a sanuyalen to, a sanuyalen tɛ? An b'a fɔ ntori sanuyalen to. Ntori mana sugunɛ k'i la, a koli tɛ wajibi kan, a bɛ ka san n'a ye. Fɛn fɛn bɛ ji la, a sanuyalen don. Kazalika a sugunɛ n'a a ɲamata, a kan sanuyalen to. N'a donna i ka fini na, a bɛ bɛn ka san n'a ye. N'i ka fura bɔra a kan, i b'a k'i ka fura ye. Nasallahu tawfiq. An ka ɲininkali b'a sabanan ye, an balimakɛ Mukutari Jaabi Kiba, ale ka ɲininkali ni maa min hal yutraku salat, hal tutraku salat, hal yatruku salata ala aljanazati man intaqada wudu'uhu qabla takbir aw yatayammam. Ale ka ɲininkali, maa min bɛ dugu kɔnɔ ni bana t'a la, wal hadir as-sahih la yusalli ala al-janaza bitayammum illa idha ta'ayyanat alayhi aw khafa taghayyurahu idha ukhirat hatta yasula al-ma aw hatta yahdura musalli mutawaddi. عن ابن عباس رضي الله عنه: إذا فاجأتك الصلاة الجنازة فخشيت فواتها فصل عليها بتيمم. An ka ɲininkali ba sabanan ko y'an balimakɛ Musa Jakiba, ko maa min susali bɛna kɛ, susali bɛna daminɛ dɔrɔn, ale ka saji tiɲɛna, ko ale ye a yɛrɛ dun b'a n'a ye saji ta, a tɛ bɛn susali ma, mɛ n'a bɛna tɛmɛ kɛ, a bɛ bɛn susali ma, ko ala a bɛ tɛmɛ kɛ. An b'a fɔ ayi, maa ma n'i ka kɛnɛ, bana t'i la, i bɛ dugawu kɛ, i taamaden ye, awa e k'a fɔ i bɛ tɛmɛ ka sali sɔrɔ la, i b'a to saji bɛ maa minnu na, i b'a to olu bolo, fo n'a mana kɛrɛkɛrɛkɛrɛ jumɛn ye, n'a y'a sɔrɔ maa wɛrɛ tɛ kɛnɛ ka e de tɛ ji dun tɛ e bolo, o b'a k'a bila fana ka fɔ ko f'i ka ji sɔrɔ, sun bɛ taa yɛlɛma, dara nana, o bɛ tɛmɛ ka sala kan. Maa fa tere bolo mɛ ji tɛ yen, n'a ka sun bila ka ji sɔrɔ makɔnɔ walima k'a makɔnɔ, saji bɛ maa min na, sun bɛ yɛlɛma, o ye dara ye, i bɛ tɛmɛ ka sali kɛ. N'o de tɛ, e min bɛ sigi la, i bɛ dugu kɔnɔ, bana t'i la, foyi t'i la, i kɛ tɛmɛ ka sali su ka tɛ bɛ saji bɛ maa minnu na, i b'a to olu bolo. E min ka saji filɛ ka tiɲɛni ye, a bɛna susali don, i yɛrɛ b'a dɔn n'i mana i ka saji ta, i tɛ bɛ susali ma, mɛ min na tɛmɛ bɛ bɛn a ma, i b'a dabila. Maa minnu bɛ yen ni saji bɔra la, olu bɛ saraka, كما دل على حديث ابن عباس وغيرهم. An ka ɲininkali ba naaninan, o y'an balimakɛ Tijan, ko a ka ɲininkali: man nawa bi wuduhi salata muayyanatan, hal yusalli bi hadha alwudu ghayraha? A ka ɲininka ko yali maa min a ye saji ta, a ye sali de kɛrɛkɛrɛ n'a ka saliji ye, komi a y'a ŋaniya, ala n bɛ nin saji in ta, n bɛ wuluha de san n'a ye misaliya la, walima salifana, ko yala a bɛ bɛn a ka baara wɛrɛ kɛ ni awa nin saji in ye wa? O jaabi: القاعدة عند الفقهاء: من نوى ما لا يصح إلا بطهارة فيجوز أن يفعل بذلك الطهر غيره، كالصلاة ومس المصحف والطواف. ومن نوى شيئا لا يشترط فيه فلا يجوز له أن يفعل بذلك الوضوء غيره، كالنوم وقراءة القرآن ظاهرا أو تعليم العلم أو زيارة الصالحين أحياء أو أمواتا. Ni maa min i ye saji ta, mɛ i ye sali dɔ kɛrɛkɛrɛ ni saji ye, yala a bɛɛ bɛn a ka baara kɛ n'o saliji ye ba? An b'a fɔ naam. Qaida, fuqahaw ka qaida min bɛ yen, fɛn fɛn n'a tɛ ɲa saji de ko, n'i ye saji ta n'o fɛn ŋaniye ye, hali ni y'a n'a kile de ŋaniye ye, a bɛɛ bɛn ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'o saji kelen ye. I n'a fɔ sali, a tɛ bɛn maa ka sali sike ni saji tɛ. Sali sali n'a ko a fɛ ma sali zatu ruku'i wa sujudin aw zatu tahrim, salo sa ne haram ka bari b'a la, o kuma na o sali in tɛ ɲɛ fo saliji. O kuma mana i mana saji ta ni salo sala ŋaniye ye. A bɛɛ b'i ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'o sali ye. N'an ko ذات ركوع وسجودان تحريم أن يرفع احتراسا من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم قد يطلق عليه الصلاة، قد تطلق عليه الصلاة، تطلق عليها الصلاة. An kan t'o ma. Salo baara ba n'a bɛɛ bɛ adamaden k'a kɛ k'a sɔrɔ saji tɛ, n'i ye saji ta n'o ŋa ne ye, a tɛ b'i ka baara wɛrɛ kɛ n'a ye fo kelen pewu. I n'a fɔ sunɔgɔ, i bɛna sunɔgɔ, i ye saji ta sunɔgɔ de kama, walima i bɛna kuranɛ kalan i kun na, i ye saji ta o de kama, a walima i bɛna hadise kalan walima fiqi, i ye saji ta o de kama, walima i taa maa ɲuman jɔra, o maa ɲuman in bɛ diɲɛ na o walima a bɛɛ lahara, bɛɛ de ye kelen ye, saji ta o kama. Wa a bɛ mɛn maa ka ninnu kɛ k'a sɔrɔ saji tɛ. N'i ye saji ta ninnu kama, a ka ɲi, mɛ wajibi tɛ. Wa n'i ye saji ta ni nin kelen o kelen hakilila ye, a tɛ b'i ka baara wɛrɛ kɛ n'a ye fo i y'a kɛ fɛn min kelen kama. Asallahu tawfiq. An ka ɲininkaliba dɔrɔn y'an balimakɛ Abudulayi Jalo Balabugu, ale bɛ ɲininkali kɛ ko don o don, baara jumɛn, baara bɛ dada ɲɔgɔn kan cogo di? Maana ni dugu jɛra, baara jumɛn ni baara jumɛn kan ka kɛ? A an b'a fɔ dɔrɔn: حافظ أيها السائل على الصلوات بأن تؤديها في أوقاتها وفي جماعة وتكملها قراءة وركوعا وسجودا وقياما وسجودا وجلوسا وتسبيحا، وتأتي بالمعقبات وتأتي بالأدعية المأثورة في الصباح والمساء وعند النوم وحين اليقظة، وتأتي بالرواتب والضحى، وتكف أذاك عن الناس حتى لا تظلم أحدا ما استطعت. An b'a fɔ dɔrɔn an balimakɛ ma, i bɛ hakili to farila sali ninnu na, i k'o di a waatiw la, i k'a di jama na, i ka kalan na, ruku na, joli na, sujudi na, a sigi, a tayya, tasbihu min bɛ k'a kɔnɔ, i k'olu kɛ a kɛ cogo la. I bannen kɔ sali la, zikiri minnu bɛ n'i kan k'o kɛ, i b'olu kɛ. Duwawu minnu fɔra sɔgɔma ni wula ni maa kan k'o duwawu ninnu kalan, i bɛ hakili to olu la. N'i bɛna da sunɔgɔ la, duwawu minnu kan ka kalan, i b'o kɛ. N'i wulila ka bɔ sunɔgɔ, duwawu minnu bɛ yen n'i kan k'olu kalan, i b'olu kalan. Rawatibu, yaani faridaw kɔfɛ ni ɲɛfɛ, nafila minnu fɔra, i bɛ hakili to olu la. Wula sali, i bɛ hakili to la. I b'i yɛrɛ minɛ, i b'i diya, i kana maa si tɔɲɔ, i kana maa si tɔɔrɔ, i kana maa kɔrɔfɔ, i kana maa lebu. I b'o kɛ n'i se hakɛ ye. O tuma, don o don ka baara nin fɔlen ninnu ye, don o don baara min bɛ ɲɛsin o ye ninnu ye. Asallahu tawfiq. An ka ɲininkali ba, a y'a kɛ wɔrɔnkilanan, a bɛ se ka kɛ duurunan de ye ɲininkali fana kɛ, wallahu alam. Ko سؤاله من الولادة، من الولادة التسمية والإهلاق على حقيقة يعق بالشاة ثم يسمى المولود ثم يهلق. Ɲininkali kɔni ye min ye, ko ni den bangena, tɔgɔ bɛ da den na, a kunkolo bɛ di, ba kan ka tigɛ a tɔgɔra, ko yali juma fɔlɔ bɛ kɛ, kunkolo fɔlɔ de bɛ di wa, walima ba fɔlɔ de bɛ kantigɛ, juma fɔlɔ bɛ kɛ? O jaabi, an b'a fɔ: يهلق رأس المولود فيسمى فيذبح العقيقة لما جاء في حديث عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عق عن الحسن والحسين كبشا كبشا، وأمر أن يميطوا عن رأس المولود الأذى، وقال: اذهبوا له على اسمه وقالوا: بسم الله، الله أكبر منك ولك، هذه عقيقة فلان. Ko an bɛ den, ni den bangena, a tile wolonwulanan don, fɛn saba bɛ ɲini walima fɛn naani, o bɛ ɲini. O kuma, juma fɔlɔ ka kɛ, a kunkolo fɔlɔ de kan ka di. N'an kunkolo dira waati min, i b'a tɔgɔ da. N'o kɛra waati min, i bɛ sɔrɔ ka bagan kan tigɛ a tɔgɔ n'a se i b'a fɛ k'o kɛ. Bon, an ko fɛn naani ye jumɛn ye? Naaninan, o ye tasaduq. بزنة شعره فضة أو ذهبا. O tuma na i b'a kunkolo di, i b'a tɔgɔ da ko bɛ kunkolo si min bɛ yen, i b'o pese. O mana bɛn garamu ma, o sanu i b'o saraka. I bɛ sɔrɔ ka denkundi b'a kan tigɛ. A bɛ dada ɲɔgɔn kan nin cogo in na. A nana su ka hadisi la ko ala kira alayhi salatu wasalam, a den Hasana, a mɔdenkɛ Hasana ani Hussein, olu kelen o kelen bangena waati min, a bange tile 7 na, denkundi don, ala kira ye i yamaru i ka kunkolo in di. Kunkolo dilen ko, a ko a bɛ taa ba kantigɛ den tɔgɔ la. Kuma bagan bɛ kantigɛ, kantigɛ b'a ko bisimilahi, allahu akbar, minka wala hadihi aqiqatu fulani ye karisa ka denkundibaga ye. O kumana b'a yira k'a fɔ tɔgɔ bɛ da k'a ko b'a kantigɛli ye, bari a bɛ den de tɔgɔ, nka ne y'a kantigɛ to ala karisa, an bɛ nin bagan kantigɛ karisa de tɔgɔ la. Mana ni den nana denkundi don, fɛn naani de bɛ kɛ k'a kun. A b'a kunkolo di, a b'o premier kɛ. O kumana kunkolo si na, a b'o pese. O mana bɛn garamu hakɛ min ma, o warijɛ a b'o saraka. O de ka ɲi. N'a ye a b'a kɛ sanu ye, walakin ala kira y'a kɛ warijɛ de ye. Walaka al-ulama qasu dhahaba ala al-fidda. N'a kɛ warijɛ de ka ɲi, mais a bɛɛ bɛ a k'a kɛ sanu fana ye. O tuma n'a y'o kɛ waati min, a bɛna denkundi bagan nin, a bɛ sɔrɔ ka o kan tigɛ ni den ka ne ye, yaani ni den tɔgɔ ye. نسأل الله التوفيق. السائل السائل السادس هكذا كتب إن غلبا ورنا ويام والما كسما دوكري. سؤاله: هل بين العصر والمغرب نافلة؟ ويال النافلة سلبي لا ترى ساني fitiri nafila bɛ wa? O jaabi, an b'a fɔ: ويكره النفل بعد صلاة العصر إلى أن يغيب بعد الشمس، فيحرم، أي فيحرم النفل من غيبوبة بعدها إلى أن يغيب كلها، فيكره بعد غيبوبة كلها إلى أن يصلي المغرب. O jaabi na, ni lasara ni fitiri nafila sali tɛ, mais lasara fitiri sali a bɛ tila fila ye. Ne lasara sali fo ka taa bila tile ka tunu daminɛ. Ni tile mana tunu daminɛ dɔrɔn, haramuya bɛna. Ni tile bɛɛ lajɛlen mana don hasibi kɔnɔ, o tuma na haramuya bɛ bɔ yen, makuruya bɛna fo ka taa fitiri sali. Lasara ni fitiri cɛ, a bɛ tila haramuya ni makuruya ni ɲɔgɔn cɛ. Ne lasara sali fo ka taa tile ka bili daminɛ, o ye makuru ye. Mais ni tile ninnu mana don hajibu kɔnɔ dɔrɔn, yaani n'a ye bili daminɛ dɔrɔn, komi a ye tunu daminɛ, haramuya bɛna fo k'a bɛɛ lajɛlen tunu. N'a bɛɛ lajɛlen mana tunu, haramuya bɛ jɔ yen, makuruya bɛna nɔ na tun fo ka taa fitiri sali. الصلاة هذا مذهب الإمام مالك. Ɲininkaliba wɔrɔnkɛla ya an balimakɛ Ibrahima Sise. سؤاله: هل يجد فضل الصلاة للجماعة من يصلي بأهله؟ أي شباب، السنة أن يصلي المسلمون في المسجد، في المساجد الجماعة، ومن صلى بأهله في بيته تحصل له أو يحصل له فضل الجماعة، لكن يحرم من أجر نقل الخطوات إلى المساجد ويحرم من فضل صلاة المسجد. الصلاة في المسجد أفضل من صلاته في بيته كما ورد بذلك حادث الصحيح. قال الله عز وجل إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين اللهم اجعلنا من المهتدين. وعن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أحب البلاد إلى الله مساجدها. وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزل كلما غدا أو راح. متفق عليه. An ka ɲininkaliba wɔrɔnkilana, o ye an balimakɛ Ibrahima Sise ko yali maa min a bɛ se n'a ka somɔgɔw ye, a ka somɔgɔw ye jama la a ka yɔrɔ la, a ka du kɔnɔ, sali waati a b'a ka kole fara ɲɔgɔn kan sanni ye jamana, ko yali o bɛ jama sali fisamantiya sɔrɔ wa tara t'a sɔrɔ? An b'a fɔ min kɔni ye sunna ye, silamɛw misi an jɛra ka misiri in dilan komi Ala ka ɲamuru kan dɔ, Ala kɛra ka ɲamuru k'a fɔ an ka misiri dilan, an k'a kɛ saliyɔrɔ ye. Ko misiri ko ye de silamɛw ka saliyɔrɔ ye. A ka ni maa min mana sa n'a ka denbaya ye a ka so kɔnɔ, a bɛ jama fisamantiya sɔrɔ. O tɛ min fɔra n'o ye darija 26 walima darija 25, ala ikhtilafi riwayat, a b'o sɔrɔ. Ka misiri sali kɔni baraji a t'o sɔrɔ. Barajima min fɔra misiri sali la, a t'o sɔrɔ. N'i bɔra i ka so sen, i bɛ sen tan minnu kɛ ka taara misiri ma, baraji minnu bɛ sɛbɛn, e mana se kullu khatwatin, e mana sen ta kelen o kelen kɛ, o bɛ junubi bɛ tuse kelen, o bɛ dɔ fara i ka daraja kan. E min san n'i ka kole ye i ni to la, Ala ye titiri min fɔ mi jama misiri sali la, i t'o sɔrɔ. Ala ko, a ko maa de bɛ misiriw sali, maa min n'a dalen don Ala la ani dɔ laban, a ye sali jɔ, a ye jaga di, a ma siran foyi ye fɔ Ala. A ko a dɔw la, o tigilama b'o kɛ kana b'a dɔ ye. O kɔnɔ ale min bɛ san n'a ka ko la a ka so, a tɛ nin aya in kɔnɔ. A bɔrita ko Ala kɛra ko dugu la, dugu o dugu, a yɔrɔ min bɛ, so min bɛ, n'o ka fisa ka tɛmɛ dugu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan, o y'a misiriw ye. Ala kɛra fɔ ntun alayhi salatu wassalam ko e maa ma i taa ka sagi, i bɛ taa misiri la, i bɛ sagi, taa ka sagi o taa ka sagi, Ala bɛ fana dɔ laban ye arijana, maana Ala bɛ bonya dɔ laban ye arijana n'a ka taa ka sagi ye. N'i taara misiri, n'i taara misiri la sen o sen, i taara i sagi, bonya de bɛ Ala bolo arijana, a b'o labɛn a tigilama ye, a b'a sɔrɔ a ɲɛ arijana. Maa min bɛ san n'a ka kolo ye jama a ka so kɔnɔ, ale tɛ nin darijɛ sɔrɔ, ale ni tɛ nin na. A nana Ala kɛra ka kumakanw na, Ala kɛra ko, a ko bashir al-masha'ina fi zulami ila al-masajid bi nuri tami yawm al-qiyamah. Maa minnu bɛ taama dibiw la, dibiw la ka taa misiriw la, i b'i nimisusa, i b'olu tigilamɔgɔ kibaruya ni nɔrɔ dafalen ye lahara don. A nana hadisi kɔnɔ, Sa'id ibn Musayyib, afdal tabi'in, a ko قال حضر رجل من الأنصار الموت فقال إني محدثكم حديثا ما أحدثكموه إلا احتسابا. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا توضأ أحدكم فأحسن الوضوء ثم خرج إلى الصلاة، لم يرفع قدمه اليمنى إلا كتب الله عز وجل له حسنة، ولم يضع قدمه اليسرى إلا حط الله عز وجل عنه سيئة، فليقرب أحدكم أو ليبعد. فإن أتى المسجد فصلى في جماعة غفر له، فإن أتى المسجد وقد صلوا بعدا وبقي بعد، صلى ما أدرك وأتم ما بقي كان كذلك، فإن أتى المسجد وقد صلوا فأتم الصلاة كان كذلك. A ko Ala kɛra ka sɛbaro saya nana ma yan'a ka sa, a ko a ka mɔgɔ ma n bɛ n bɛna kuma dɔ fɔ a ye, n t'a fɔ foyi kama fo Ala. Ani baraji ɲini, n b'a fɔ a ye Ala de kama ani baraji ɲini kama. A ko ne y'a mɛn Alakira la sallallahu alaihi wasallam, Alakira b'a fɔ n'a sɔn kelen mana saji ta, a ye saji ta cogo ye, a bɔra a taara sali la, a tɛ kinisen ta fo Ala ye baraji dɔ sɛbɛn a ye, a tɛ numansen da fo Ala bɛ junubu de tuse ka bɔ a ma. O tuma n'a sɔn kelen n'a bɛ taa misiri la, n'a y'a ja a k'a ka sen 10 surunya, n'a y'a ja a k'a janya. Ninnu kɔni bɛ yen ni sabatili dɔ ye. A n'a nana misiri la, a ye a salila ka fara jama kan, a bɛnna jama sali ma, i bɛ yafa a ma. Mɛ n'a nana misiri la, a y'a sɔrɔ sali don, a bɛnna araka dɔ ma, araka dɔ y'a fati, o tuma na a bɛnna min ma alimami nɔfɛ, a b'o salama nɔfɛ. N'alimami na salamu bila, a bɛ wuli, min tora a b'o dafa. A n'a nana misiri yɛrɛ la, a nana sɔrɔ misirimaw salila pewu, o tuma na a b'a ka sali da. O kɔrɔ ye de a bɛ sali, mɛ jama sali baraji bɛ sɛbɛn a ye. E maa ma, i bɔra i ka so, e saji ta ka sali ta cogo ye, i bɛ bɛ seri la, i mana kinin ta, i kinin sen ta, yanni i k'a da, i bɛ baraji kelen sɛbɛn ye. N'i ye numansen da, i bɛ junubu de tuse ka bɛn. N'i nana misiri la, i nana bɛn arakan fɔlɔ ma, o tuma i bɛ yafa e ma, i ye fɛn fɛn kɛ, Ala b'a bɛɛ lajɛlen yafa. Mɛ n'a y'a sɔrɔ araka dɔ ye fatu, i bɛnna dɔ ma, kazalika baraji min fɔra jama sala, i b'o baraji in sɔrɔ. Kazalika n'a y'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ misirimaw salila pewu, o cogo kelen don, i b'i ka sali in sali, baraji min fɔra, baraji in dafalen bɛ d'i ma. Maa minnu bɛnna jama sali ma, olu ka baraji bɛ dafalen bɛ d'i ma. Min bɛ olu min bɛ n'u tɔw ninnu cɛ dɔrɔn, o ye i'adatu salati istihbaban. Minnu bɛnna arakan kelen ma jama sali la, olu tɛ se o sali in kan tun ka fara jama wɛrɛ kan. Mɛ e min y'o ye ma bɛn arakan ma, aya jama sali kɔni baraji b'o sɔrɔ. Mɛ a bɛ daga e ye, mustahabu de e hakɛ la, o sali kelen i taara mɔgɔw de sɔrɔ, i bɛ n'o sali in sali, e ka fara olu kan ka sɔrɔ i ka sali in kan lima fi dhalika min al-fadil. O tuma na min ni maa ma ni kelen salila, ee safurula, maa ma ni salila n'i ka kole ye jamana, i ye ko ɲuman kɛ. A ka fisa kole fana kɛ kelen kelen sali ko n'a tɔw ta. Min ɲininen d'i fɛ, i kana jama sali kɛ i ni i den minnu bɛ yen, denmisɛn minnu bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen kana misiri la. Muso minnu bɛ yen, olu ka kelen kelen sali, muso ka kelen kelen sali baraji ka bɔn ka tɛmɛ i ka misi sali kan, kama fil hadisi sahih. E yɛrɛ n'i denw, a bɛna misiri la, o de bɛ ɲini bɛɛ fɛ. I muso minnu bɛ yen, i b'i kala sali kɛ cogo la dɔrɔn, i k'i ka sali kɛ i ka so kɔnɔnaw na, o baraji ka bɔn muso ninnu kan ka tɛmɛ i ka misi sali kan. O tuma na k'a bɔ ka tɛmɛ o kan, janko janko jago ka fara e kan ka mana kɛ, mana kɛ cogo cogo kɔni, an b'a fɔ fɛn ɲuman don. Mɛ a mana kɛ cogo o cogo, fɛn ɲuman don, walakin salatuka fi masjid ma'a al-jama'a afdal min salatika bi ahlika fi baytika. A ka ɲi dɛ, an ka danfara don lafdaliya, an ka danfara, a ka ɲi, mɛ min ka ɲi, min dafalen to, i kana misali la, o de ka o de dafalen to. نسأل الله التوفيق. السائل الثامن مدب برو سؤال: هل يجوز بأصل المسجد القديم إذا بنى أهل البلد مسجد مكان آخر؟ جواب: لا، المسجد الوقف، الوقف لا يباع. An ka ɲininkali ba segin na y'an balake Modibo Boro ko yalo dugumaw misiri dɔ kun b'i bolo, Ala y'a kɛ u ye misiri in to yen, u taara misiri kura dilan, kɔrɔlen bɛ yen, ko yalo kɔrɔlen tɛrɛ a bɛ o ka fɛɛrɛ wa tɛrɛ a tɛ bɛn? An b'a fɔ a tɛ bɛn. Misiri ye wakufu de ye, wakufu tɛ fɛɛrɛ. Inshallah tawfiq. السائل التاسع سائل من سراكولا لم يسمى. بماذا توصون رجلا تقول له زوجته أقتلك؟ An ka ɲininkali b'a kɔnɔntɔn y'an balimakɛ sira ko la ko aw bɛ maa min a bɛ cɛ bilasira cogo di, cɛ min waati bɛɛ muso b'a fɔ a ma n b'i faga, n b'i faga, ko yala an bɛ kɔnɔjɛ kuma jumɛn bɛ yen n'an b'ale bilasira n'o ye? An b'a fɔ a ma عليك بالصبر وتحمل أذاها. An bɛ min fɔ a ye, a ka sabali, a ka muso n'a ka muɲu, a ka waaju, a n'a ka hakili la k'i fara jɔrɔ ɲɔgɔn na. Muso in b'a a cɛ ma waati n b'i faga, n b'i faga. Muso nin kuma jugu don, i bɛ ka kuma mɛn, kuma juguba, kuma juguba. Ni ma ni maa ma n'i bɛ waati bɛ ni kuma, i bɛ kuma jugu fɔ, waatiw dɔ bɛ yen, n'a wa n'a n'o waatiw bɛnna dɔrɔn, a bɛ jaabi, a bɛ kɛ. Ko Nabilasi y'a fɔ cogo min, Nabilasi ko a b'a yɛrɛ deli kuma ɲuman fɔ ma, an kana an yɛrɛ deli kuma jugu fɔ ma. An b'a fɔ muso in ma fɔlɔ, cɛ ye bonyafɛn de ye, muso man ka farinya cɛ la ka se nin hakɛ ma, n b'i faga. Muso k'a dɔn furukɛ ye bonyafɛn de ye, n'a ma furukɛ bonya, Ala tɛ diya ye. O bɛ hadisow kɔnɔ. Muso o muso n'a cɛ sera k'a sɔrɔ a funen don a muso in na, muso o muso ni muso o muso cɛ sera, cɛ funen don muso in na, ni muso in sara k'a sɔrɔ a b'o lahala ye, k'a don yɛrɛ jahanaba de ye. Muso o muso, awa, ni cɛ jɛnnen don a ma, yaani a bɛ cɛ sago kɛ, a bɛ cɛ bonya, a fatura o kan, Ala bɛ jɛ o muso, Ala bɛ jɛ o muso in ma. O kɔrɔ, Ala bɛ yafa o muso ma, Ala b'a hinɛ. Muso man ka farinya cɛ la, man ka cɛ dɔgɔya fo ka se nin kuma cɛjugu fɔli ma cɛ ma. Muso k'a fɔ a cɛ ma n b'i faga, kuma juguba. An bɛ muso in fɔlɔ, an b'o de wasi a ka sabali. I kan ka fɛn min bonya, n'i y'o bonya, Ala b'i bonya. N'i y'a dɔgɔya, Ala b'i dɔgɔya. Cɛni e fana bɛ kɛ sabalibaa ye, i fana i bɛ tilen. Muso fana tɛ nin fɔ ten e ma. N'i y'a ni muso farinya ka nin fɔ e ma, i fana i b'a lajɛ, i bɛ tilen, i b'i ka lahalaya ɲɛ. Bamananw ko an gɛlɛya ye n kunkolo sɔgɔ, o t'a ɲɛ yɛrɛ. Muso k'a fɔ e ma nin kuma in fɔ e ma ten, a y'a fɔ ka da kun kun de kan. An fana b'a f'i ye, i b'o kun ye k'a dabila, i bɛ tilen, i bɛ sabali fana, i bɛ muɲu, i bɛ sabali, i bɛ muɲu, i bɛ muso in nɛgɛ. Muso in nɛgɛ fɛn de ye, muso ye denmisɛn bɛɛ de ye kelen ye. N'i y'a nɛgɛ dɔrɔn, i b'a sɔrɔ k'a dɔn muso hakili bɛ, muso hakili a bɛ jɔ joona joona. Muso bɛ ko dɔn ka ko cɛ ye, e muso ka ko dɔ bɛ dan sira la joona joona, cɛ ka ko dɔ bɛ walankata ka taa. N'a y'a sɔrɔ muso hakili ka bɔ komi anw cɛw, maa bɛ se ka o ɲɔgɔnna naani mara wa? N'i y'a ye ne kɔni bɛ ka muso naani mara i ka so kɔnɔ, i b'a to i ta la, i hakili t'i hakili in de bɔ. Ala y'i hakili bila hakɛ de la, an cɛw bɛ se k'i mara cogo min, o e min hakili dafalen don, o kɔni e kana e fana kana i yɛrɛ bila muso nɔfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na la. I bɛ kɛ sabalibaa ye, i bɛ kɛ muɲubaa ye. N'i ye sabala ka muɲu ka tile, ni Ala sɔnna, muso bɛna k'i sago ye. Asala tawfiq. Ɲininkaliba tanna, o y'an balimakɛ Sidu Kulubali ko yala a bɛɛ bɛn Kafiri mana fɛn di maa ma, silama ma, yala a bɛ silama k'a minɛ wa? An b'a fɔ naam. Kafiriw kun bɛ bololafɛnw di alakira ma, a kun b'a minɛ. Kafiri masakɛw kun bɛ bololafɛnw bila ka taa alakira ma, alakira kun b'a minɛ. Kafiri mana fɛn di silama ma, a bɛɛ bɛ k'a minɛ, foyi t'o la. Asallah tawfiq. Ɲininkali min ninnu dira, o ye ninnu ye. Jaabi min sɔrɔla, o ye nin ye. Awa, n'a kɛra sababa ye, o de y'an ka laɲini ye, an b'o de jigiya. Mɛ n'a kɛra o tana ye, al-insanu mahallu khata wa nisyan, adamaden adamaden de ye. N'a kɛra sababa ye, Ala ɲana ma, an y'a to de kama, an b'o de jigi. Mɛ n'a kɛra o tana ye, adamaden adamaden de ye. An b'a fɔ subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta وعليك أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنوار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا هم الأنهار. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا دواؤنا، علماؤنا شفاؤنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا، علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. إذا كنت لا تعرف ربك، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل من يرشدك إلى الله، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. إذا كان المرء جاهلا، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. فسل العلماء بالعلم، لا إله إلا الله. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا أنوارنا، علماؤنا سراجنا. لقاؤنا مع العلماء. علماؤنا فمحمدنا علماؤنا أصحابه. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء. لقاؤنا مع العلماء.